Mali an abe folen do ni kena nyama fifato ya ni mena kunguruni do Mali ni Algérie beba do ka fo sigiɲɔgɔnmaw tɛ se k'u si kɛ kɛlɛ la a laban sigi ka fɔ de hakilitigi be miiri tan de sinon n'a ye Algérie ja tɛ do AES la yɔrɔ y'a dan ye nka mena min fɔ ye a ye lamɛn dɛ fo ka diɲɛ wuli diɲɛman tɛ diɲɛman minɛ ka di fima ma nin dafɛ dugu nunu u bena fazi wɛrɛ yira Mali la nin kɔfɛ bɛɛ b'i tigɛ kin ka firifiri yan kɛnɛkan ko de do n'an bɛ taa bɛ se nka ne b'a dɔn barika bɛ jamana in na o kama maliyɛnw kan k'u hakili t'u yɛrɛ la depuis don min na ne y'a ye nunu ye sanction wuli ka bɔ Sadio kan ne jɔrɔ la Sadio taara Malikura taasira émission kɛ Kidal a kumara an ka dɔrɔni jiginni ko kan Algérie ko non k'ale ŋaniya jɛlen do dɔgɔkun 3 u ye Sadio faga a nalen Bamako o attaque don ne Kidal attaquera kati attaquera ale ni jamana yɔrɔ caman nka don Mali ye dimi bɔ malidenw tor'u ka ɲɛmɔgɔ kɔ a n'u ka armée wa f'a an ka saamɛ armée in kɔ Algérie jamanakuntigi ka interview laban n'a ka kuma laban ka ɲɛsin Mali ma a ye min fɔ mɔgɔw ka taa archive lajɛ komi vidéo bɛ nale nin ye n tɛmɛtɔ dɔrɔn de a ye mun fɔ a ko accord d'Alger k'o de ko in solution ye ko wa k'olu ka dilannen tɛ ko maliyɛnw ka dilannen de do a b'a dɔn ni ala cɛ maliyɛnw ka dilanfɛn tɛ tubabu ka ko namaralen do ka malidenw tigɛ tunɔmini ka daw kɔfɛ ka an minɛ ka di étrangers ma u k'an ka jamana tila sinon dɔrɔni ko t'a la misɛman ya mɔgɔ min y'i k'ale ŋaniya jɛlen do dɔgɔkun 3 dɔrɔn a m'an dɛmɛ renseignement na a m'an dɛmɛ armement na an yɛrɛ kan ka kunnafoni sɔrɔ an yɛrɛ ye a wagati drone akensi 2 de tun bɛ Mali bolo kelen tun bɛ Sévaré kelen tun bɛ Gao ta in de wulila k'i kun ɲɛsin Algérie frontière ma ani Mali a don y'a sɔrɔ terroriste ka ɲɛmɔgɔ baw bɛ ɲɔgɔn ye la Yagagali nana don mobili min na mobili bɔra yɔrɔ jɔn ka don réunion kɛyɔrɔ la jamana jumɛn kun plaque kun b'a kan drone ni munition seki ne wulila o don Mali kun bɛ nunu sɔrɔ Yag kun tɛ bɔ a la mɔgɔ wɛrɛ minnu kun b'a la olu kun tɛ bɔ a la mais Algérie bɛna mun kɛ a m'i sarana mais en tant que sigiɲɔgɔn ɲuman i kan ka weleli kɛ a karisa aw ka appareil dɔ y'an ka espace violé u m'o kɛrɛ an n'u tɛ kɛlɛ la foyi drone akensi miliyari joli dollar la k'a lajigin ka tila ka galon tigɛ k'olu y'a lajigin u yɛrɛ ka espace kan Mali bɔra n'a ka dalilu ye Algérie ko k'ale tilala ka baara la ko dalilu ko bɛɛ denmisɛnniya de olu ka baara kɛ ka ban a banna Mali ko o tuma la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ kiiriso bonbaw la Algérie ko k'ale tɛ taa fan si fɛ drone lajiginni tɛ bilahi ala y'o caman nɔgɔya Mali ye bi mais cible mun ne drone wulila o kama cible verrouillé kɔfɛ Algérie de cible tilanna wa hali sini Algérie de b'o cible kelen k'o kɔkɔrɔma dun maliyɛnw ma jɛman faamu hali bi Yagi kunkolo tɛ prix la maliyɛnw bolo wa nunu b'a yɔrɔ dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan barisa a ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ nunu de fɛ nka o t'a yɔrɔ de fɔ an ye Algérie ni Mali a bɛna fɔ den ni fa Algérie b'a la ka Mali denmisɛnninya minɛ de quoi a bɛna fɔ denkɛrɛnin n'i ye tigɛ da kulo kɔrɔ k'a bugɔ n'a kulo la i b'a nɛgɛ n bɛ bɔnmɔ san ka d'i ma n bɛ n'i ladiya n bɛ taa n'i ye genou na a b'a da de a bɛ ɲinɛ k'i y'a bugɔ wa Yagi protégé len don Algérie fɛ o t'anw ka fɔ ye dɛ an k'a ta français ambassadeur kɔrɔ yɛrɛ da k'ale to fonction a ye min ye a bɛ maa dabali ban. Oui, la France ne voulait pas faire des attaques en Algérie parce que il n'y avait pas d'entente suffisante entre la France et l'Algérie à ce sujet. Il n'était pas possible pour l'armée française de faire. Les Américains, vous savez, ils ont tué Ben Laden au Pakistan sans demander l'autorisation du Pakistan. Donc c'est une violation de la souveraineté du Pakistan pour pouvoir tuer Ben Laden. Il faut reconnaître que la diplomatie française est plus timide, plus peureuse si on veut, et n'a pas osé faire ce que les Américains ont fait au Pakistan. Voilà, c'est un fait. Alors moi j'étais pas dans les instances du pouvoir, j'aurais peut-être préféré que la France attaque Gali en Algérie et le tue une fois pour toutes, mais on n'a pas osé le faire. Voilà, c'est un fait, parce qu'il était en Algérie. Mais il n'y a même pas eu de tentative de coopération militaire, coopération de renseignement avec l'Algérie pour pouvoir l'isoler ou même le mettre à la disposition du renseignement algérien? Si, Elijah, pour répondre à votre question, d'après ce que je sais, parce qu'évidemment ces choses-là ne sont pas beaucoup rendues publiques, mais d'après ce que les militaires français m'ont dit, la France a informé l'Algérie que Yad Gali se trouvait dans tel village. À un moment, il était également soigné dans un hôpital en Algérie. Et l'Algérie n'a pas réagi à cela. Voilà. Et donc l'Algérie l'a laissé en fait là où il était. Ça c'est un fait. D'où l'idée qu'il est protégé, peut-être pas par les autorités à Alger, parce que est-ce que les autorités à Alger contrôlent totalement les services spéciaux algériens et les généraux qui sont dans la région du sud de l'Algérie? C'est aussi une question qui se pose, n'est-ce pas? L'Algérie n'est pas forcément non plus un État où vous appuyez sur un bouton et à l'autre bout du territoire, les ordres sont exécutés. Tout ceci est assez compliqué. On est bɛɛ kɔfɛ Kidal bɛ gosi don min na force sugu bɛɛ lajɛlen labɛn sugu bɛɛ lajɛlen blindé sugu bɛɛ lajɛlen drone sugu bɛɛ lajɛlen u bɔra yɔrɔ jɔn k'u ɲɛsin Kidal ma maa ni sigiɲɔgɔn bɛ se ka kɛlɛ mais aw bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma dɛ karisa aw préparé an ye jama dɔw natɔ ye u kun ɲɛsinnen don aw ma hali n'aw bɛ kɛlɛ la nka ni ŋaniya jɛlen don o tɛ fɛn tiɲɛ dɛ olu yɛrɛ y'u dɛmɛ a kɛlɛ préparation na
Kidal be attaqué domina akun dabora kama de ko ka Mali bi wa o done Sado Kamara fagara akwa ni biche ni manunu ma fo ko Mali hinabula u ma condoléance ke u ma foike wa doni biche attaque fe kera u ma condoléance ka shila o ba ira ka fo ajaru ye même min kera dogokun kono abele so taru fragero dume Mauritanie Algérie de do o misali masruma dume ne ka kuma te sur chef d'état-major yere de a fo télé la ako mina mi me jugu bolo ko jamana wara de ba duma ku ko ne chaman tien aminona kale ta fo ku te dore kede ça c'est très important comme ku ko nu ko minon tien cela veut dire que munu bola ka bo wunu laben tukuni kana udunte minen glan dafa dugu munu fene ba duma lu fene te minen glan ngani be ko fe bina munye korake koroba yere de tigabe ko en kofe na le deseri la dugu masira fa be na ni sanfela e ala ka Mali kishi suna mafokani jamana ban shiga kelalaw mais au moins u yecheni mu duan ku go sara e mo do bina soro ka fo ko Algérie droni sara ko me ko gara dibi de la ko diplomatie kuma bete nye fo otma Algérie nga droni la dibi de la nga ya ke kana ka bena de ko chetse ka fo iboala na ba sara ba ka dibi de la o mana mana kandi et puis ka exemple ta Iran États-Unis kan Mali ni Algérie tala ayima famiadi Iranien ko Américain ma aw yecheni mu do ankun aw ba sara abe benin dollar milliard hakedema et puis D3 fene sirakan aw men ni songo mine mo olain kanga jamana glanai ay cheni mi don ali shini iramo de kan America ma war fangelen débloquer a temera jamana minga canal fa mo don mais Algérie joli sara Mali cheni mi nun donanku amole ate do la ka fo kwa ka dibila kwa sara dibila kaloma doni ata dugu shajenya anga chef d'état-major la mais ni ngien temeto de mena go shiribinu kera anye fen chama soro bolo anyu ka mine chama chen keno anga fara ka mo do torala nga cheni mi dono kun oni antate sanga fio donc abena yelema do la parce que fanga min tumbe u bolo nu u se ka fo kube ankele chambaro fanga la ma fo ka fo ku te siga dore soro parce que jamana do be ku deme nga abena atena noya ma fo ka fo ku te siga dore soro parce que jamana do be ku deme nga abena atena noya